No one in them comes so you are. Ah, bring your body. I found them at my fake and you could tell Queen. You mean Tony the Lassa do Nanga Nakashishua. Eh, Branyanga Nafana. Oh, Tui. Caffee, and Tado film for me, Clola. You can also about that Dimson Katabana Kotaka for Banagana. Dimson killing in a Beka Pubi. No will love Banakotaka, Potuma Huga Banakotaka. Ni Dimson Utala for Banagana, I am what second do Fakaku. Emma don't even know Torisa. Oh. Eh, Branya. It is you know for Kita and Yagachi. Them sending a poor blood flow with a million in Yagan. Encho Gorbato contain a tiny Dutch and Kumo Galunda that them send no. A jungle in Yaganda Billy Bay. Ah, Chana Bolamso, I'll look on Bolani Bubara among the second digging in Yagan. Eh, Brangade, what lie air the Kalunu on Bulla doing on a duni. You Kalano can't tell to go na ala Kalimpe Bado. Eh, even la dote or the Bashi, leave Natal Labo to give a better. Our year before so. Nana Yanka Calamanti or Calabayana. Sister, Yanka Boke Kupma, ya Bokinaka, ya for, if Ima for Sawa, at why you can't check an Akupma for while I go for you. May ma fuike, Madubina. Ketuna Johnny Bad Denta at the Emma. Nicola Caletto doing on to come na Alakin Perivada. Don't Bram say I don't have Bram say about Tanto. And I said, if Flo knew so. If Flonny don't know better, you come so far. Nalasuna made the very Flonny before you. We are low. I want to sit up at the Sudanton. I got to get your coffee. Will you? Willie, Sagat, Willie. Willie Sidilla. Willie Sa. Agradi. Willie Sa, Angel Lasawili. Uli anya fosa Uli anya pakara to muna dunima korogere dia one korogere munike anya fonyi sisa na ebole alere mafoko ne katanga sokonna fura nebe dongo meta sokonna fura alebe soregi pangi noro ne la nebe bafoko ntola tora betike chinenya ala bashi aboroji ngoro wale ngoro bwane ya ko wala ko wala ga wuli sai da tu da yele ba la ko fare to mai ja ba fa no mani kana tola bwane hayi bashi da bwane da to fara ya ti wuli bane ga wuli sa wuli ifere sa wuli sa ma ko ni ka fa il faut le chasser. Am sorti ne ka fois. Wallahi madu yala no falena. Madu yala no falena foka foko madu yala no falena. Madu tiena pepeu. Il va falloir le piquer madu yala. Wallahi atidala. Non, donc c'est la ne fini na mumba ya. Ne ma foye fo madrasule. E ka jone ro fokale jobalani. Wallahi fla kundira makati. Ibara ka tomina. Ça fait nene pour ta barara sa. Ni pas de saboy. Chekana kulu kutui. Habana kabi yi chuchu na musula. Est-ce que kona maya? Isaka. Nam, falento. Ne, wali muso. Isaka kana so made. Falento ne. Wallahi. Billahi. Tallahi lezi. No itien lango tan flaka jonkolji. Wallahi, ilango ma jonkolji kremuna. Sangule barare do. Bashite, flakunta ne ni be fam. Nin kalon dugu be kunte ne kata ka duin to bulwa. Ne beta. Wallahi ta. Wallahi ne beta. Ta. Ka fiangi yela soyi. Awo ne wallahi ka ta. Maru. Mi nyini nga. A do ya ta sai. Bala ma fala tane. Mi nyini nga jona ma fi. Fala ko ka sere ba ko fe. A jole fle ko. A dinga nga. Okay. Ngoro mai de. Ngoro bi mai ngoro shini mai. Okay, sa ne afum. Mburamso. Kuma me ka ho tiane do.
sigi an ka dumuni ta ka na ayi bɔn ni ne kɔni don ne bɛ sun kɔngɔ tɛ ne la mais min ɲininka n dɔgɔkɛ bɛ ka kuma fɔ tiɲɛ de don a ko a kɔni e ko tɔgɔ di ayi wala ne bɛ taa ne bɛ taa n kɔrɔ walahi n kɔrɔ e ka taga ayi wala ne bɛ taa n kɔrɔ sabali taaba dɔnnen don walahi taaba dɔnnen don i bɛ taga walahi i bɛ taga n'i ma taa i ka sibi la n ku la n'i y'a bɛ taa sa ayi madu mi deli ayi lamɛn ninnu ye ɲɔgɔn fama bala de kɔrɔw n'a wagati de don ni fitinɛ mɔgɔ tɛ se ka kunbɛn n'o sita ne ka baara ye y'a mɛn mi deli ka litigɛ de dusu la ha kɛlɛ ka balimama fila cɛ kɛlɛ ni sinamaw cɛ kuma tɛ fademaw ma ɲɛjɔyɔrɔso kɛra teriyaso ye maa si ko n t'a yafa kɔrɔ foyi ma sɔrɔ sabali la an bolo fugariya kɔ ka sɔrɔ hakilima b'a dɔn ko ni kunkurunin ka ɲi maa ni sigiɲɔgɔn cɛ ni kuma kunkurunin a bɛ diɲɛ nɔrɔ ɲininaw kɔnɔ ko diɲɛ in bɛ ka dakura ye e kelen ko k'i k'a bɛɛ sɔrɔ maa t'i ka ɲinifɛn bɛɛ sɔrɔ wa maa ka ɲinifɛn bɛɛ tɛ se ka k'i nafa fɛn sinon denwolo kunba tun tɛ to muso si la nka maa si nɔ t'i tere o de la n'a ciri ni balimajugu cɛ n'a tiri ni sinijugu cɛ n'a tiri ni sigiɲɔgɔnjugu tɛ a fɔ i ni ne tɛ dayɔrɔ kɛlɛ tɛ jɔyɔrɔ kɛlɛ don sinon kaburu 100 bɛ sɔrɔ soden kelen kɔnɔ haa kɛlɛ jamu ye nimisa ye anw de ye ɲɔgɔn falen ni ɲɔgɔn gesew ye ni tolo ni yɛlɛma mun ban kɛlɛ tɛ se k'o ban an ka bɛn balimaw i ni ce i ni baraji n kɔrɔ n dɔgɔ kɔni ye fara ne ma ala ka yafa an bɛɛ ma ayi a t'o kun bɔ koyi a t'o kun bɔ n buramuso ala ka yafa an bɛɛ ma ayi a tɛ nin kun bɔ ɲɔgɔn faamuyabaliya de don ɲɔgɔn faamuyabaliya don an ka nin da ala kan ala ka diya bɛɛ ala ka yafa an bɛɛ ma